ini soma Iwatara anga almami bi aye ali badra naka pamuru ayo de dama soma ndaina anga foli be bela jili keni muso demseni makorba mali kono ani mali koka ka foko radio nyeta hakilna be bela jilena ambe anga technicien yere noye anga almami basila anga basila amba fo ala kana buludimi blala amin ala kana dadimi bla an yere la amin ya rabbi amin ambe do ke jamana ye ka do ke jamana kono deuni ka do ke jamana famo ye be delika fo ko yoro were te ambulo double nationalité te ambulo koy ambe ande mali ante ta yoroshi yoro were te ambulo sikatala otma di intene do yayna uti kalotle tan ani woro samba flani mwan kele anga kuna foni kene adailena sikatala adailena jamana kono dewni jamana kono demunu be kokan adailena lui bela jele anga partenaire sikatala munum be radio wero munum be so ana sikatala ka damine dibole fo tesalit fo tenza weten fo kidal region anga foli be nu bela jele ma kelente se koy sikatala ma kelente se on flenye naw nyim micro ta sisa ka jo andala be kuma di ba sila ma bouton nuna sikatala an kuma kante boko hari gudron soro sikafoitala utuma je ka barado je ka barade do sikafoitala utuma anga doke mawye maw franga doke anye anga kunafoni kene bi intene na nyoka chawugula kojugu kunafoni kacha anye fenu soro franka di anga lamilike jokuluma amino fese 600 ala ni basila sababu mbalma lamilike jokulu radio nyeta lamilike jokulu malikono ani maliko kan abela jelemba do ko fo feminye anga fanga blon nyimai no e shogel ko kala maigay kabri juma ay tama bereta kata sigi anga kata segu no yanga 4e region o aya damne tara jamana kono dew katu kuna funi ko jamana kuntigi abla kata jamana kono dew naje bono ba foten ko dugutigi dembugo ani sigite be cimanche fangai atoye panko killing ani nyewawa nyoka cha wugula utma premier ministre aya damne segu Abdou Ouattara insoma Ibrahim Diallo Thiou premier ministre ya katama bereta kosabe asira segu segu sikoro ni balanzando abeti kata jamana kono dew naje kata ukuna funi kosabe la halaya mumbe segu abolen ko kuchala ni buguni ni sigaso ama lafia kosabe ko president Asim Kai ukanu toya ayreka kuma konna ko ka réunion ke ni parti politique dronye kosabe bamako dronte mali awula katama kata jamana kono dewna je ka wuli kata fo kolon konnana kosabe onga excellent segu maw ya kumbe no e gouverneur ani segu ma baw kosabe la dala maw ani nyamakalaw ani demsew ni musow kosabe ay kumata a selen ko en ya bisimila ay femi foy ante fara nyoko ngango la me flo sigatala ayan kumbe togo mina abonyala ma kosabe anana ci bawdila président de la transition du gouvernement togola kata senekalaw fe bagamaraw monikelaw ken yerew ma wo manabe mali paysanal ni malien ta ni kemeta bisigi obe baf ko le monde paysan senekala bagamara monikela ani dawo kelaw kawfo ka walimando présentation so kangata awfo parce que ni sene watibi awbe barala gelia bawka kangata awfo ka fawiye ko gouvernement min be senabi ni be malikuna oye awga barakelaw de ube awde kablala ka fawiye gouvernement e deme min tawe angata laje o demi aw hakna e moy ola ambe rapport soro gouverneur be rapport dama ministre ba dama o fi du Niger président ba dama o rapport be o tabali an yɛrɛ kana aw bara ka encourager ka fo ka walimando ka fɔ ye gɛlɛya min b'aw kan
an kun b'a dɔn yani an mana mais ni ye caman mɛn sisan intervention minnu kɛra nka conseil caman nana u nana mun na u nana ka discours ninnu lamɛn ka taa sɛbɛn ka di ma u nana fana ka kuma mɔgɔw fɛ kɛrɛfɛ n'aw y'a ye a caman bɛ jama in na u bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ k'a dɔn tigidi gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan est ce que kuma min bɛ fɔ yan micro ani min bɛ jamanadenw kan o ye kelen o bɛɛ bɛ na fara fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma ni n sera Bamako ne fana b'a ta ka taa yira président de la transition pour que solution min bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya min b'aw kan an k'o ɲini ka o solution sabati pour k'a k'a dɔn jamanadenw ka da la o k'a sɔrɔ a bɛ jamanadenw ka kungo ɲɛnabɔ parce que gouvernement ye aw ka baarakɛlaw de n'u ka baara ka ɲɛ aw b'a dɔn n'u tora kuma dɔrɔn de la fana aw b'a dɔn an dun b'a fɛ transition a bɛ ban don min na aw ka se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ min y'o transition dirige président n'a ka premier ni gouvernement bɛɛ u ye dɔ fara jamana ka lakana kan parce que o ye lakana ko kuma fɔ yan u ye dɔ fara dɛbɛ min kan ka kɛ sɛnɛkɛlaw ye u dɔ fara kan u nana ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ u ye bɛn sabati jamana kɔnɔ u ye lafiya ni teriya fo maliyɛnw bɛɛ ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u y'o dɔ fara u kan an b'a fɛ o de ka fɔ ni transition bɛ ban don min o de kama n bɛ min f'aw ye aw ye kuma min fɔ a y'u mɛn n b'u bɛɛ sɛbɛn ka taa président voir ni solution bɛ sɔrɔ a la a bɛ sɔrɔ a la insécurité ko a fɔra yɔrɔ bɛɛ la a fɔra ka kisa dan nɔgɔ ko engrais ko do ka fara kan an y'a ye aw ye office du Niger président félicité ko parce que redevance min délai ye mars kalo 31 ni min kun ma sara a ka foro kun bɛ bosi a la ale y'a poussé ni kalo 8 ka taa fo novembre kalo bɛ ban don min na o ye do fara aw ka cɛsiri kan bɛɛ ye barika da ye ne fana b'a fɔ o la c'est ça un responsable qui apprécie la situation sur le terrain comme Soldats b'a fɔ la mission est sacrée mais c'est le terrain qui commande u y'a nommé pour k'a ko office gérer mais au gestion la a kan ka situation lajɛ ka solution sɔrɔ min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ jamanadenw ma tɔɔrɔ donc le fait qu'a ye redevance dati au lieu k'a ka foro bosi mɔgɔw la a ye dɔ fara waati kan kalo 8 mɔgɔw ka sara dɔɔni dɔɔni je crois que ça c'est les décisions des responsables qu'on doit féliciter maintenant gɛlɛya to n tɛ segin a bɛɛ kan mais ne kɔni bɛ min f'aw ye a ye kuma caman mɛn an nimisi wasara parce que an nana minɛ a y'a dɔn a mana ka mɔgɔw la mɔgɔw ma kuma fɔ min ka di an tulo la dɔrɔn kungo min ko jamanadenw kan u y'o de fɔ an nana k'o de ɲini aw fɛ k'aw fɔ ka waleɲuman don la jeunesse les femmes dugutigiw fana alimamiw a y'a dɔn aw de ye jamana majorité an nana k'a fɔ aw ye u b'a fɔ ko Mali kura a bɛ sigi cogo di a bɛ sigi fondation minnu kan maliyɛnw bɛɛ bɛna bɛn o kan les assises nationales de la refondation o assise a bɛ kɛ don min na aw ka délégués ka taa u ka kungo fɔ jamanadenw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ commune o commune u b'u ka délégués bila ka taa u bɛ fara ɲɔgɔn kan kuma min bɛ bɔ assise nationale la a tɛ kɛ comme kɔrɔlen kumaw bɛ ban tɛgɛrɛ bɛ fɔ mais ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn a bɛ bila tiroir kɔnɔ ni n se in na ni assise banna o dugusɛ bɛɛ application bɛ daminɛ gouvernement de transition bɛ se ka fɛn o fɛn appliquer ale yɛrɛ b'a waliya a ma se ka min kɛ gouvernement min bɛna kɔfɛ o de bɛna waliya c'est ça Mali kura bɛ jɔ nin cogo de la ni gouvernement transition sera ka min jɔ a b'a jɔ n'a ma se ka min kɛ gouvernement min bɛna o de b'a waliya ka taa ɲɛ an nana k'aw fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw ni ce aw y'an kunbɛ cogo min na aw y'an bonya k'a sɔrɔ insécurité ba bɛ yan mais o bɛɛ la bɛɛ y'i ka baara bila ka na yan ka tile bɛɛ kɛ yan n b'aw fo ka waliɲuman dɔn o la hakɛto b'a la sadi ala mahamadu Abdou Ibrahim Diallo Thiou nin ye Choguel nin tun ye a ka welewelekanw ye ani welekan min n'a kan k'a bila jamanadenw ye segu kosɛbɛ farankan jumɛn b'e bolo Ibrahim Diallo Thiou marabolo ɲɛma docteur Choguel Kokala Mayiga a ko laɲini min bɛ ale la o de ye maliden minnu bɛ ka ale ni Asimi Goyita u sara olu ka se ka dɔn ka fɔ olu bɛ baara min na o waleyaw ka se ka da malidenw tulo kan kosɛbɛ n'i ye Choguel ka nin taama in ta k'a lajɛ cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na marabolo ɲɛma an m'a ye min ye ni ɲɔgɔnna kɛ dɛ o b'a yira k'a fɔ Asimi Goyita ni Choguel u b'a fɛ ka danfara don olu ni cɛmancɛ fanga fɔlɔ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ mara cogoya a kɛra sababu ye n'i gɛrɛla jamana kɔnɔdenw na hakilina min bɛ jamana kɔnɔdenw na ka ɲɛsin e ma ale ni fɛɛrɛ min b'u bolo ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛtaa ma kosɛbɛ degun bɛ u kan fana u bɛ o de ɲɛfɔ i ye kosɛbɛ
o cɛ ka ɲi fana ani i k'a mɛn barisa i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana marabolo ninnu na jamana ɲɛmaaw ka nɔrabilaw de bɛ yen o cɛ olu de bɛ kunnafoniyaw fana ɲini k'a di jamana maraba ɲɛmaabaw ma gouverneur b'o la kosɛbɛ maire b'o la a bɛ ten commandant b'o la kosɛbɛ nka min cɛ ka ɲi kosɛbɛ a ka kan jamana ɲɛmaa ani marabolo ɲɛmaa i n'a fɔ Sogɛli Kokara ye min kɛ u ka wuli ka taa gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka se ka a lajɛ u bɛ ka balo cogo di gɛlɛya jumɛn b'u kan kosɛbɛ u ka laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛsin jamana ma u bɛ ka baara kɛ kɛcogoya minnu na ni ale fana taara i ɲɛ da u kan o bɛ da la jamanaden ninnu fana b'a jigiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an marabaw u hakili banna u ma ɲinɛ an kɔ kosɛbɛ k'a ye siɲɛ kelen o ka fisa i k'a mɛn siɲɛ 100 wallahi siga t'a a ye kuma dɔ fɔ a selen Segu la yira don mois de mars de tun na kosɛbɛ jisɔngɔw tun kan ka sara o ye tiɲɛ ka d'a ka jamana kɔnɔ ni mun ye mun kɛ an k'o fɔ o jisɔngɔ office Niger PDG kosɛbɛ n'o ye ministre kɔrɔ Abdul Karim Konate n'a bɛ fɔ ma ko ANPE ANPE ye a ko mois de mars dɔrɔn tɛ kosɛbɛ ko ka dɔ fara kan fo mois de novembre hakili kalo 6 kalo 7 u bɛ fɔ kalo 8 a y'o fara kan o ye jigiya o ɲuman ye yɔrɔnin na dɔrɔn premier ministre y'i kanto a ko office Niger PDG k'a ye sariya ɲuman ta Abdul Karim Konate k'a ye hakilina ɲuman ta hakilina mun filɛ nin ye k'a hakilina ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ko ka da kan degun bɛ maaw kan sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ n'a fɔra ko jisɔngɔ ka sara sisan ko ni ɲɔgɔn yɛrɛ ma deli ka kɛ office du Niger ɲɛmaa fɛ fɔlɔ a fɔlɔ la Abdul Karim Konate ANPE la kosɛbɛ o tuma premier ministre ko ni cadre ye mun kɛ kosɛbɛ u ka fo o ye tiɲɛ a yɔrɔ na n'i ye ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a ka fɔ jamana marabagaw ma kosɛbɛ k'a ka fɔ ko tuma ko ka Abdul Karim Konate ANPE ko k'a fo k'a tanu kosɛbɛ a ka nin waleya in na a bɛ ten ka da kan jamana ka gɛlɛn kɛlɛ bɛ yen o ye tiɲɛ surtout kɔlɔn yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛ bɛ yen kosɛbɛ salon sɛnɛ ɲɛnama ma se ka kɛ ɲinan fana u tun ye banbaganciw tun y'a daminɛ nka an bɛ ka kibaruya minnu mɛn o kibaruyaw ka di kosɛbɛ ka d'a kan ko pankurun wulila surasiw bɛ yen wa mɔgɔw ye danni yɛrɛ daminɛ o tuma Sogɛli an bɛ premier ministre ye an b'a fana fɔ a ka nin na kosɛbɛ ka d'a kan ni mɔgɔ ye ɲuman bɛɛ tɛ se k'a fɔ maa ma Abdou k'a fɔ ko i ye baara ɲuman kɛ ko n cɛ ni baraji kosɛbɛ dɔw tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn dɛ o ye tiɲɛ nka a ye Abdul Karim Konate ANPE a y'o ka ɲuman dɔn a ko a ni ce k'a ye baara mun kɛ k'a y'a k'a yɛrɛ ye kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye k'olu bɛ yen jamana kɔnɔdenw de ka l'impôt bɛ u sara o ye tiɲɛ n'u ye baara ɲuman kɛ ni mun ye baara ɲuman kɛ jamana kɔnɔ k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma maaw o ka fo o ye tiɲɛ o tuma Abdul Karim Konate kosɛbɛ ANPE a ka fo an b'a fo anw yɛrɛ journaliste an b'a fo ka d'a kan an ka mɔgɔw bɛ tɔgɔda la u bɛ sɛnɛ la kosɛbɛ ni a ye jisɔngɔ n'a y'o janya fo mois de novembre an bɛ se ka fɛn min fɔ ko tare kosɛbɛ tiɲɛ tɛ a kɛra cogo cogo maaw n'a jija ka fɛɛrɛw ta walasa u ka se ka wari in sara dɔɔni sanu o waati tɛ ka sɔrɔ a ma digi u la waati ka jan ka sɔrɔ a ma digi u la kosɛbɛ marabolo ɲɛmaa ka nin taama in na hali bi k'a bɔra Segu dugu kɔnɔ a taara kɔlɔn kɔnɔ kosɛbɛ k'a sera fo Dɔgɔfiri a wulila ka se yen a ko laɲini min bɛ ale la fana gɛlɛya min bilen bɛ Dɔgɔfiri ka se Farabugu kɔnɔna ma ka na o sigibaw lamɛn jamana marabagaw ka nɔrabila minnu bɛ ka na olu fana lamɛn dugutigilakaw k'u lamɛn kɛlɛkɛcɛ minnu fana bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka na olu fana lamɛn u bɛ ka baara kɛ kɛcogoya minnu na degun min b'u kan dɛmɛ min kan ka bɔ jamanatigiw yɔrɔ ka ɲɛsin u ma ka se ka taa a tulo da olu fana ka hamina ko n'u ka kasiko la marabolo ɲɛmaa ye wulikajɔ bila sen kan a selen Dɔgɔfiri mɛriw ka se a dugutigilakaw ma ka se Farabugu fana mɛriw ani a laadalamaw u caman fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan an ka finitigilakaw fana ka daga yɔrɔ min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ jabali kosɛbɛ Abdou anw taara Dɔgɔfiri kosɛbɛ Dɔgɔfiri Farabugu ka bɛɛ tun nalen don ka daga Dɔgɔfiri mairie kɔnɔna na kosɛbɛ i y'a faamu ni premier ministre bɔra Segu dugu kɔnɔ ka taa kɔlɔn kɔnɔ ka taa fo Dɔgɔfiri kosɛbɛ n'a ye maa minnu sɔrɔ yen a bɛ ni kura de dɔw la siga foyi t'a la ka d'a kan Farabugu ka bɛɛ tun bɛ Dɔgɔfiri mairie kɔnɔna na kosɛbɛ nin kɔni nin b'u jigi sigi wa an bɛ ka kunnafoni minnu fana mɛn k'a fɔ ko ɲinan ni Ala sɔnna sɛnɛ bɛ kɛ armée bɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la pankurun taara kosɛbɛ a fɔra an ɲɛna k'a fɔ k'u bɛ ka maa jugu ninnu u ye caman armée mɔgɔw ye caman minɛ a la
chama ɲinan kɔni ko an ka maaw k'u bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ nka hakili la Abdou premier ministre sera dɔgɔfiri fana kosɛbɛ dɔgɔfiri ni ko dɔgɔfiri ko jabali o ye kɔlɔn kɔnɔla yɛrɛ kosɛbɛ o nka premier ministre sera yen tuma min a ye fɛn min fɔ kosɛbɛ an ka lasigiden mun bɛ kurumari n'o bɛ dɔgɔfiri mara la o ye fɛn min fɔ kosɛbɛ o ye fɛn min sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale donna an fɛ kurumari kɔnɔ bi ka bɛn ni 13h15 ye a ko a nakun de ye ka se ka na yɔrɔ cogoya lajɛ sabu n'i y'a mɛn Mali o y'a sɔrɔ lakana ani sɛnɛ sabu ka d'a kan mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ foyi ye n'olu fila tɛ gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka o dɔn ka se ka a mɛn sigidala mɔgɔw y'u da a bala ka kɛ maa minnu na fɛn min ye ɲɛfɔliw ye o kɛra a ye Farabugu dugutigi ye ɲɛfɔli kɛ a ye dɔgɔfiri maire o ye ɲɛfɔli kɛ a ye n'o ye Zumana Kulubali ale ka kuma kɔnɔna na a ye a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi dɔgɔfirikaw bala ka hami ni mun ye lakanabaliya don salanko tari 4,000 o de ma se ka siɲɛ mɛ ɲinɛ tari 60,000 o de ma se ka siɲɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ye salanko ta malo jenina tasuma bilala malo la nka ɲinɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ malo jenina mɔgɔ yɛrɛ ma se ka se ka sɛnɛ kɛ o sɔngɔ tɛ k'a fɔ ko malo ka wuli o dɔrɔn tɛ foro minnu yɛrɛ bɛ ni o ye kɔlɔnforo yɛrɛ u nana u ni da olu kan foro bɛɛ dɛrɛn dawolo la n'i nana se o yɔrɔ ninnu na i ka dɔn k'a fɔ i tɛ se ka baara kɛ mansinw caman jɔmɛ foro kɔnɔ bi a tigiw tɛ se ka t'u nɔfɛ n'i taara i ka mansin nɔfɛ marifa bɛ ci i la forow caman bɛ u dɛsɛmɛ ka turu bi n'i taara marifa bɛ ci i la donc a ɲinina premier ministre fɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka lakanaw sabati mɔgɔ ka se k'u ka foro baaraw kɛ ka tila k'a ɲini a fɛ tuguni fɛn min ye jisɔngɔ ye dɔgɔfiri jisɔngɔ 400,000 don 400,000 o kɛmɛ gɛlɛyaba ye ani ofisi cɛ bi hali n'a sɔrɔ la PDG a seko kɛ ka dɔ fara kan ka taa se fo kalo 4 ma ni o ye novembre kalo tile 30 ye o y'a seko ye mais an b'a ɲini gouvernement fɛ maire ko a b'a ɲini gouvernement fɛ a ka 4,000,000 a k'a sara 4,40,000 a k'a sara dɔgɔfiri ye walasa dɔgɔfiri ni ofisi bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ofisi mɔgɔw fana bi baara min k'u ka wari la olu fana ka se ka baara k'u ka wari la kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi kɔni premier ministre fɛ ni o ye Choguel y'a jira k'a fɔ a ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn lakana ko o b'a kan sabu n'i y'a ye ale yɛrɛ sera Jabali a b'a dɔn k'a fɔ lakana de bɛ yen sinon ni lakana tɛ a tɛna se ka na yan nka fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye walasa ka se ka olu lakana o baaraw fana bɛ sen na nka baara mun don baara gɛlɛnw don baara telenw dɛ nka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw olu lakana a yirala la fana n'a sɔrɔla sababu mun bala ka saridasiw bali k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na o sababu bɛɛ lajɛlen ka kɛ saridasiw ye walasa saridasiw ka se k'u ka baara kɛ Choguel ka jaabi kɛra o la n'a sera Bamakɔ ani Asimu mana ɲɔgɔn ye disposition minnu kan ka ta walasa ka se ka lakana sabati fɛn minnu bɛ saridasiw jɛ u mago bɛ fɛn minnu na ka se ka u k'u ye walasa u ka se ka sɛnɛkɛlaw ani u ka nafolo ka se ka olu lakana a tilala k'a jira tuguni fɛn min ye jisɔngɔ sarako ye ani haminako wɛrɛ minnu bɛ kɔlɔn na n'a sera ani Asimu bɛ ɲɔgɔn ye n'u u ye ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma u na jɛ ka décision dɔ ta ɲɔgɔn fɛ o décision in a ka ca Ala fɛ nimisiwasaw olu na sara o kɔnɔna na Choguel a ye sinsin mun kan o de ye a y'a jira k'a fɔ saridasiw b'an fɛ yan wa u b'u ka baara la an fana sinsinna mun kan o ye saridasiw bi yan u b'u ka baara la koyi mais lakana sabatilen tɛ hali bi mɔgɔ tatɔla Jabali dɔgɔfiriba tile nana mugu cira mɔgɔw la donc o b'a jira lakana sabatilen tɛ hali ni saridasiw b'u ka baara la mɔgɔ b'a la saridasiw k'a kɛ cogo min na saridasiw ma se k'a kɛ ten Choguel kɔni y'a jira saridasiw b'u ka baara la wa n'Ala sɔnna ma mɔgɔw ka laɲini ye mun ye o na kɛ sabu n'i y'a mɛn Mali sɛnɛ de don n'i y'a mɛn Mali lakana de don olu fila tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to sɛnɛkɛla tɛ se k'i to sɛnɛ na i b'i kɔfilɛ i b'i ɲɛfilɛ sɛnɛ tɛ taa ɲɛ lakana na kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la walasa sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka sɛnɛw kɛ ka ɲɛ aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na fɛn min ye colonel Sadio Kamara kosɛbɛ Sadio Kamara ale tɛ Golomasiri Tabaw ka ministre ye siga foyi t'a la Abdou n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna gintan tɛ fɔ Manden jeliw kɔ o ye tiɲɛ o gintan tɛ fɔ anw kunnafonidilaw kosɛbɛ siga foyi t'a la a y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ kosɛbɛ parce que an ka dagaba la an jabala kosɛbɛ n'o ye maison de la presse ye Sadio Kamara kosɛbɛ ani Banjugu Dante an'an ka kunnafonidila minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ ja ta minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ kumakan ta mun bɔra a ko la ayiwa Ibrahim Diallo Thiou
an ka finitigilakaw ka minisiri colonel Sadio Kamara i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ani Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛma n'o ye Banjugu Dante o ye barosigi kɛ général colonel Sadio Kamara yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la a ko a mɛnna nin waati in a mɛnna olu bɛ ka nin waati in kɔnɔ ka sabu kɛ Mali kɔnɔ bi foyi tɛ se ka kɛ kunnafonidilaw kɔ tabarikala n'i ko Mali i ko kunnafonidilaw ale ni kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba u ka soba ɲɛma u ka se ka sigi ka barosigi kɛ o ye ale jigi fa ka sabu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni ye finitigilakaw ye u ka se ka jija u dusukun ka se ka min baara kɛcogoya ɲuman na kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔba bɛ o waleya in na finitigiw kɔni n'u ye galabu b'u la kosɛbɛ anw kunnafonidilaw kunnafoni di ɲuman kosɛbɛ anw de b'o kɛ ka d'a kan an ye faso denw ye a bɛ ten an ka golomasiri taabaw kosɛbɛ nazaraw b'a fɔ min ma k'a fɔ ko galvaniser an bɛ galabu dɔw la an b'u u lasaramaya kosɛbɛ k'u jukɔrɔma don kosɛbɛ yasa jamana ka se ka bɔ nin wo in kɔnɔ siga foyi t'a la ka sanga o ma colonel Sadio Kamara a ko jamana bɛ lahala min na i n'a fɔ bi a sera cɛ sa fo maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u dusukun n'u ŋaniyaw kɛ kelen ye ka sabu kɛ finitigilakaw kɔdalen bɛ baara min na n'o ye Mamudu Tulon kɛlɛli ye a tɛ ɲɛ cogo si la fo maliden bɛɛ lajɛlen sen ka don a la o ka sanga o ma min ye kunnafonidilaw kɔni ye ale kɔni b'a ɲini u fɛ u ka se ka ale dɛmɛ min ye a ka baara ye a ka se ka yakubaya ale ka baara in fana tɛ se ka yakubaya cogoya si la fo Mali finitigilakaw olu ka se ka kunnafoniya sanuman fana sɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ o kunnafoniya in fana o tɛ sɔrɔ cogoya si la fo kunnafonidilaw fana ka baara taasiraw fɛ o kɛra sababu ye colonel Sadio Kamara a ko a bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna na camancɛ marabolo kɔni sɛgɛlen don bi finitigilakaw bɛ yen nka o bɛɛ n'a ta Mamudu Tulon fana bɛ yen nka baara kɔni bɛ ka kɛ olu fɛ sanga ani waati ale b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka kunnafoniya lase jamana kɔnɔdenw ma u ka u dɛmɛ u ka baara kɛcogoya ɲuman na barisa n'i ko kɛlɛ in ka se ka nɔgɔya fo jamana kɔnɔdenw de ka se ka to ka kunnafoni sanuman di finitigilakaw ma a baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛ tɛmɛ kunnafonidilaw ka sira fɛ barisa ni fɛn fɛn de kɛra jamana in kɔnɔ kunnafonidilaw de b'a lase colonel Sadio Kamara ko n'i ye an ka jamana kunnafonidilaw ta k'u lajɛ u ka kunnafoni dicogo ale ni jamana wɛrɛ taw tɛ kelen ye i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la jamana wɛrɛ kunnafonidilaw bɛ kunnafoniya dɔ di k'a di dicogo la dicogo min bɛ se ka kɛ sababu ye cɛjugu min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dangari kɛ finitigilakaw ka hakilina ɲuman na nka min ye Mali kunnafonidilaw ye k'ale y'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ kunnafoni sanuman min di finitigilakaw ma ani min bɛ di jamana kɔnɔdenw ma k'a bɛ mɔgɔ jigi fa tabarikala o kɛra sababu ye Banjugu Dante ko ale kɔni bɛ min fɔ minisiri ye a ka hakilila tigɛ pepewu Mali kunnafonidilaw bɛ na u dɛmɛ u ka baara la ka sanga o fana ma minisiri ko n'o ye colonel Sadio Kamara ye ko donna nataw la Mali kunnafonidilaw ni ale ka minisiriso maaw u bɛna to ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o la ni ko bɛ yen u bɛ wele bila Mali kunnafonidilaw ma u kana kunnafoni sanuman ta olu yɔrɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma min bɛ se ka kɛ basigi sabatili ye jamana kɔnɔ ale ni finitigilakaw yɛrɛ yɔrɔ tabarikala Abdu jamana kosɛbɛ anw kunnafonidilaw mun b'a sɛbɛn mun bɛ ja ta mun bɛ kumakan ta ni an ye juguman fɔ kosɛbɛ an faso de y'an ye o ye tiɲɛ n'an ye ɲuman fɔ taa yɔrɔ wɛrɛ t'anw bolo dɛ kosɛbɛ o tuma an ka ɲuman fɔ kosɛbɛ an k'an da deli ɲuman na o ye tiɲɛ an k'an bolokɔnɔninw deli sɛbɛnniko ɲuman na n'o kɛra jamana bɛ diya o ye tiɲɛ nka minisiri ye fɛn min fɔ Sadio o ye tiɲɛ de tuma dɔw n'i ye Mali kunnafoni mɛn kɔkan mɔgɔw b'a fɔ a ye nɛgɛjuru la u b'a fɔ ko mun de bɛ Mali la bi kosɛbɛ ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ États-Unis Jawara ale bɛ weleli kɛ a b'a fɔ ko mun de bɛ Mali la ne b'a ko mun de bɛ Mali la n ko foyi tɛ yan ni hɛrɛ tɛ a b'a fɔ aw bɛ ka kubɛrɛya minnu mɛn n ko to yen n ko foyi tɛ yan hɛrɛ kɔ a bɛ ten n ko foyi daga ma wuli foyi tasuma yɛrɛ ma don daga kɔrɔ kosɛbɛ nka y'aw hakili sigi aw bɛ tunga la a y'aw hakili sigi a bɛ ten bon anw ka baara kan ka kɛ o de ye anw man ka tasuma dɔn an faso la kosɛbɛ nationalité wɛrɛ b'e bolo wa
dɔwɛrɛ bɛ bolo nationalité dɔwɛrɛ b'i bolo ayi malien de don dɔw bɛ Basi la bolo ayi malien de don dɔw bɛ ne c'u bolo malien Mali tɛ an bɛɛ malien taa yɔrɔ bɛ anw na double nationalité t'anw bolo an ko an ka hɛrɛ de ŋaniya Mali ye kosɛbɛ Ala ka nin ko in Ala ka kɛlɛ in Ala ka jisuma k'a la ami Ala ka se di an ka fini donnaw ma kosɛbɛ Ala ka se di an ka fini donnaw ma ami ami Ala ka hɛrɛ k'u ye kosɛbɛ Ala ka Mali bɔ ami Ala ka Mali kisi ami Ala ka Mali kisi ami Ala ka armée Ala ka se d'u ma amina yɛrɛ bi aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na namana atiɲɛnabɔ k'i kana tiɲɛ kuma selen don k'i kana namana atiɲɛnabɔ ko n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na namana atiɲɛnabɔ Ibrahim Diallo tu min ye Mali minisiri Abdoulaye Diop Mali ni jamana wɛrɛw ka koɲa sabatili minisiri ale ye kunnafoniya dɔw di minnu bɛ tali kɛ an dɛmɛbaa jɛkulu MINUSMA n'i ko MINUSMA o ye diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba mun nana an dɛmɛ minnu bɛ an fɛ yan k'an dɛmɛ mamurutilenw kɛlɛli la a yirala k'a fɔ olu bɛ baara minnu na yan a baara in a kurakurayala ka sanga o ma minisiri Diop a ko Mali marabaaw tɔgɔ la foli ani tanuni a b'a di diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u kana an dɛmɛ bɛn ni basigi ni kolosuma ni lakana sabati la an ka jamana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ Mali hamina ko bɛ u la juin kalo tile 29 san 2021 diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba ye sigi kɛ sigi in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u ka sariya nimero 2050 yiripra n bɛ segin o yɔrɔ kan u ka sariya nimero 2084 u y'a yira u bɛna dɔ fara u ka baaraw kan an ka jamana kɔnɔ u b'a yira k'a fɔ san min tun bɛ u bolo u bɛna san kura wɛrɛ fara o kan walasa kɛlɛbancɛ ninnu bɛ baara minnu na an ka jamana kɔnɔ dɔ ka se ka fara a jija ni cɛsiri kan n'i ye kɛlɛbancɛ ninnu yɛrɛ ta k'u jate lateminɛ maa 13,289 o de bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛlɛban baaraw la minnu na i b'a ye k'a fɔ Europe gun ani l'Amérique jamana a kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛɛ b'a la u ko hakilina min bɛ olu la o de ye Mali ka se ka segin a yɛrɛ ma nka o tɛ ɲɛ cogoya si la fo olu ni Mali finitigilakaw u ka kunnafoniya falen kunnafoniya sanuma k'o di ɲɔgɔn ma ale ni pankuru min bɛ u bolo u ka to ka fɛsɛfɛsɛli kɛ sanfɛ ka se ka mamurutilen ninnu ɲini k'u yɔrɔ dɔn k'u bɔnɛ u ni na o de ye olu ka laɲini ye minisiri Diop ka kɔrɔfɔ la a ko baaraw bɛna to sen kan fo juin kalo tile 30 san 2022 i b'a ye k'a fɔ san kelen fana o farala MINUSMA maaw ka baara kan u bɛna hakilina ni fɛɛrɛ kuraw ta k'a lajɛ san tɛmɛlenw na baara minnu kɛra fiɲɛ minnu yera o baara ninnu na u ka se ka olu lasɛgɛsɛgɛ ka se ka hakilina kura wɛrɛw ta ka o fara u bolo kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali bɛ se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ barisa n'a fɔra olu bɛ an ka jamana kɔnɔ hali bi lakana ma se ka sabati hali bi dugu kuturu bɛnkanni bɛ k'u kan ka maaw fa ka jiginnaw jɛni ko o ye waliya ye waliya min man ɲi minisiri Diop kɔni ko Mali marabaaw tɔgɔ la ani malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u b'u kɔ bi u b'u kɔ sini nka u bɛ min ɲini u fɛ o ni Mali finitigilakaw u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya ni tilennenya kan min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ ni ne bɔra kuma na min lasera an ka minisiri fɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye Mali ni jamana wɛrɛw koɲa sabatili minisiri Abdou MINUSMA yɛrɛ nakun ye jumɛn ye ko kɛlɛban anw hakili la u nana don fɔlɔ min na Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ u n'u ka minɛnw anw hakili la de kosɛbɛ u bɛ kisɛ de ci mais MINUSMA école jɔ dɛ école peinture dɛ commissariat peinture dɛ ka taa musaka di musow ma dɛ u b'u ka mission kɔnɔ de ayiwa an y'a ye RD Congo Nations Unies ka force mun taara yen u ye banbagaciw kɛlɛ fɔ k'a ban pewu kosɛbɛ o kɛra o ma kɛ RD Congo o kɛra
an ka MINUSMA an ka force onusienne nana de peintureli de la wa ayi u nana école sojo de la o to na u nana de ka jibuntu di mɔgɔ ma ayi u nana de ka misaka dɔ di musow ma k'u boloma yɛlɛma u nana o de la ayi u ka fini dilan de u ka sɔ dilan de u ka juga dilan u nana o de la o ma n'o la ko MINUSMA ye nin wari in di ko musow ka bayɛlɛmali kɛ MINUSMA ye nin wari di u ka commissariat ka peinture MINUSMA taara ka taa a tɔgɔ brigade de gendarmerie dɔ jɔ ka taa dɔ peinture ka taa école dɔ MINUSMA ka mission y'o de ye ayi u ka mission ye ka kɛlɛ de kɛ ka mamurutilenw kɛlɛ u b'o kɛ wa ka dɔgɔ na kun t'u la u kan ka lajɛ ko kura de ye MINUSMA ka mission kosɛbɛ u nana kɛlɛ de kama u ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ mais u mana nin fɛn ninnu kama ani fana u bɛ dugu o dugu la MINUSMA bɛ dugu o dugu la kɔrɔfila in na ye kosɛbɛ an balimamusow maaw ka hakɛ to an balimamusow tɔɲɔlen don siga foyi t'a la u tɔɲɔlen don o ye tiɲɛ u mana o kama o u nana de k'a fɔ an ka kɛlɛ ka se ka ban mais u mana ŋanamu kow ni fɛn wɛrɛw la sɔrɔsiw u ka taa bin an ka npogotigininw ni fɛnw kan u ka mission t'o ye ayi an ka jamana faamaw kan k'a lajɛ tuguni k'u ka mission yɛrɛ ye mun ye k'a fɔ malidenw ye k'a fɔ malidenw ye k'a perepere-latigɛ u na kun ba yɛrɛ mun ye o kɛlɛ de ye o ye kɛlɛ de ka an wakila n'u nana an ka kɛlɛ bɛ ban mais u nana u bɛ yɔrɔ an ka kɛlɛ tɛ ban dugu bɛ ci jiginɛw bɛ jeni kosɛbɛ baganw bɛ suɲɛ u bɛ mun fɔ kuma kɔnɔ k'u ni an ka armée ka kuma kunnafoni falen kira hali population k'olu ye k'a fɔ ko bingalikɛlaw bɛ yan fɛ MINUSMA mɔgɔ tɛ taa Allahu akbar u k'a lajɛ an ka jamana faamaw k'a lajɛ kosɛbɛ u ka a ko in u k'a bayɛlɛma u kana ni jɔsen wɛrɛ ye n'o tɛ nin fɔlɔ in nin t'a ye siga t'a la Ibrahim Diallo Tu min ye lakana kunnafoniyaw ye hali bi a yirala k'a fɔ an ka jamana woroduguyanfan gɛlɛya bilen bɛ o marabolo fana kan ka sabu kɛ mamurutilenw u selen bɛ o yɔrɔ ninnu fana na i n'a fɔ Yoroso i n'a fɔ Kuri Kucala ale ni Siyɛnso o marabolo ninnu na ka taa ye fo Burukina jamana kan n'a fɔ wulikajɔ kɛlen bɛ mamurutilen ninnu fɛ o yɔrɔ fana na tuguni jateminɛw y'a yira k'a fɔ Mali ni Burukina bɛ dancɛbɔ yɔrɔ min na dɔ bɛ ka fara mamurutilen ninnu ka kɛwale jugu kan o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na mamurutilenw ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko GSIM bolonkadenni sinna olu de ma ka sabu kɛ a bɛ waati caman bɔ lakɔli tɛ ka se ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na u ye kangari da lakɔli karamɔgɔw ye ko n'u ye maa o maa de sɔrɔ kalan na u na baara da e kan min bɛ ɲina kalan kɔ o walew fana kɛra sababu ye lakɔli karamɔgɔ caman kɔni ye i sen bɔ lakɔli karamɔgɔya la o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na marabolo bɛ yen n'a bɛ wele ko Bura ani Burukina Manjan a yirala k'a fɔ da bɛ o marabolo maaw fana ye sunɔgɔtigiw ye n'i bɔra o yɔrɔ kɔfɛlen fana na Siyɛnso ani San yanfan ninnu fɛ gɛlɛyaba fana bilen bɛ olu ka lakanako la dɔw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la n'i bɔra ka don tu yɛrɛ kɔnɔ hali yɔrɔ jan tɛ i bɛ mamurutilen ninnu ye u sigilen bɛ dugu bɔda la u ka fɛsɛfɛsɛli fana barika ka bon kosɛbɛ o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye an ka jamana yɛrɛ a fɔra yɛrɛ k'u bɛ jaga minɛ dɔw la o ko ten jamana mun bɛ ten n y'a fɔ n ko 100 sigila 70 o t'an bolo i y'a fɔ yɔrɔw bɛ ka siga foyi t'a la jamanaden bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛsin nin kɛlɛ in de ma siga ka armée jukɔrɔma don siga foyi t'a la i y'a faamu yaasa kɛlɛ in a bɛ se ka ban cogo min an ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ kɛlɛ in de ka dabila kosɛbɛ ni kɛlɛ in susurula ni nin fitina in bɔra jamana kɔnɔ ni nin fitina in bɔra jamana kɔnɔ kosɛbɛ walasa jamana n'an kɛra an ta kɛra an yɛrɛ ye o waati la sa ko bɛɛ bɛ se ka fɔ kosɛbɛ mun kan ka mun ɲininkali kɛ o b'o ɲininkali kɛ kosɛbɛ mais ka jamana tɔ ni lahalaya in kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn siga foyi t'a la an tun hakili la k'a fɔ ko Sikaso région ani Kayi kosɛbɛ maaw yɛrɛ an kun jigidalen bɛ olu de kan Sikaso kɔni tun an ko foyi mais don kɛra Sikaso fana bon Mali yɔrɔ jumɛn tora
kɛra baara ye dɛ. A région tɛ yen ka i yɛrɛ fana u donna yen waati dɔ la. ala ka hakili ɲuman d'a ma. amina rabi. Ibrahim Diallo Thiou min ye Papa Mambi Keita ye. L'épervier du Mandé. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Inspecteur divisionnaire. Ibrahim Diallo Thiou ko a bolilen no ka t'i dogo Faransi i bɛ kunnafoniya dɔn o kan wa. I b'a dɔn Papa Mambi. Kosɛbɛ. An cakɛɲɔgɔn an dɔgɔnin Bura Ture. Ira dɔn Bura Ture la tununa kosɛbɛ a san 5 ye ɲinan ye janvier kalo tile 29 kosɛbɛ san 2016 ni Bura tununa ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko ka na tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana fɛn min ye lakana kosɛbɛ jamana kɔnɔ an ma bɔ dɔ kuma la sisan an bɔra dɔ kuma na sisan n'o ye an ka golomatigi sabaw minisiri ani an ka président n'o ye Banjugu Dante kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba kosɛbɛ Abdou Ibrahim Diallo Thiou moto taxi ko an y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ min kosɛbɛ tile bɔra ye Ibrahim Diallo Thiou an ka jamana faaba kɔnɔ sigida 5nan lakana bunda min bɛ n'an b'a wele ko 4e arrondissement o ɲɛma Ibrahim Diallo Thiou n'o ye Ibrahim Kebe ye commissaire Kebe ale bɛ jija ni cɛsiri la kosɛbɛ an ka foli b'a ye an b'a fo k'a ka jija jamana kɔnɔdenw ka se ka lakana wallahi u nɔba b'a la kosɛbɛ Ibrahim Diallo Thiou hakilila jigila an ka jamana faaba kɔnɔna na kiribulon 5nan ale ɲɛma o y'a yira k'a fɔ ale ye kunnafoniya dɔw mɛn k'a fɔ bɛngani bɛ ka ta ka ɲɛsin moto bolilaw ma n'o ye moto taxiw ye maa minnu ka baara ye ka maaw ta ka taa n'u ye u mako la moto taxi n'o min yakubuyalen don an ka jamana faaba kɔnɔ sisan a kɛra sababu ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɔni tun bilen don kan kabini juillet kalo tile 14 san 2021 maa murutilen dɔw bɛ olu bɛ fɛrɛ jugu ta ka moto taxi ninnu ka u wele ka yɛlɛ u kɔfɛ ka tila ka yɔrɔ dɔ fɔ yɔrɔ min ka jan dugu kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a sɔrɔ k'a fɔ u ni maa dɔ yɛrɛ bɛnna a la u ɲɔgɔnna dɔ ni moto taxi in sera dɔrɔn marifanin dɔ b'u bolo marifa min ye marifa kɔrɔlama ye u bɛ o bila moto taxi bolila in na n'a binna dɔrɔn u bɛ moto in ta ka tunun n'a ye o waleyaw kɛra ka caya min kɛ sigida 5nan kiribulon a y'a ɲini commissaire Ibrahim Kebe fɛ k'a ka wuli ka jɔ bila sen ka joona u ka se ka dankari kɛ ni maa jugu ninnu na o kɛra sababu ye Ibrahim Kebe y'a ka cɛdenw wele 4e arrondissement maaw o maa dɔw kɔni olu fana ye u yɛrɛ yɛlɛma k'u yɛrɛ kɛ moto taxi bolilaw ye ka se ka yala ka to ka nin maa ninnu ɲini ka se ka bolo da u kan o waleyaw de kɔnɔna na polisi ninnu kɔni bɛ moto taxi bolila maa t'a dɔn polisi don polisi yɛrɛ don olu ka fɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na u nana taa bɔ kamalen dɔ kan kamalen min yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛlen bɛ Sogoninko ma ale fana ye moto taxi in dɔ singa a m'a dɔn ko polisi don dɛ a y'a wele min kɛ ni o yɛlɛla a kɔfɛ moto la polisicɛ yɛlɛnna kɔfɛ ayi polisicɛ in de bɛ ka moto boli maa ŋaniya jugu in ale ye moto taxi de lajɔ ka yɛlɛ a kɔfɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan polisicɛ kɔfɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ yɔrɔ min ka jan dugu kɔnɔna na ko ale ta yɔrɔ ye o ye polisicɛ in fana ale bɛ ka taa n'a ye o y'a sɔrɔ ni ŋaniya jugu in ale tɔɲɔgɔnw a kɛlen don k'a f'u ye k'u labɛn n ye dɔ sɔrɔ ka ban an bɛ na n'a ye polisiw olu dun bɛ maa ye maa minnu bɛ kalan ni lakodɔn ni dɔnni la i mana mɛn i ka baara jugu la cogo cogo don dɔ u bɛ kabako da i kan u tora o sira de kan ka taa se fo nin yɔrɔ kofɔlen in na polisi ninnu olu fana bɔra u ye gara kɛ nin ma kofɔlen in na ale minɛlen kɔfɛ ale sɔrɔla ka polisicɛ taara n'ale moto la tuma min kosɛbɛ u y'u jɔ sabu tɔw bɔra o y'a sɔrɔ marifa bɛ polisicɛ bolo kosɛbɛ mais min bɛ polisikɛ kɔfɛ o de sɔrɔla ka minɛ polisiw sera ka gara kɛ ale la ale minɛlen kɔfɛ sisan sɛgɛsɛgɛliw gana a la min kɛ a ye maa dɔ fana yɔrɔ fɔ u taara o tigilama fana minɛ u y'a yira k'a fɔ u ka ɲininkaliw kɔnɔna na ko olu bɛ nin waleya in kɛ dɔwɛrɛ tɛ n'u ye moto minnu sɔrɔ u bɛ taa moto ninnu feere damanda la Bamakɔ kɔfɛ moto yɛrɛ k'u ye moto minnu feere a moto marque dɔ bɛ tali kɛ Sanili ale ni moto dɔ bɛ yen ko Boxer u ye o ɲɔgɔnna caman kɔni feere
k'a minɛ a tigiw la k'a minɛ o tigi la n'u ye ni i yɛlɛla u kɔfɛ dɔrɔn u b'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen u bɛ se k'a fɔ fo Sanankɔrɔba walima Banankɔrɔni tu kɔnɔna dɔ la n'aw sera dɔrɔn u bɛ marifa in bɔ kurama u b'a bila i la dɔrɔn n'i binna u b'i ka moto ta ka tunun u b'i to yen u b'i to yen ni mɔgɔ yɛrɛ ma bɔ i kan ye Abdou i tɛ sa i bɛ sa Allahu akbar an bɛ Abdou y'o fɔ ko jamana den dɔw bɛ yen kosɛbɛ n'u ye waleya kɛ waleya ɲuman ka ɲɛsin jamana ma an b'u fo kosɛbɛ o tuma commissaire Ibrahima Kebe an b'a fo 4e arrondissement na k'a ka jija an b'a fɔ k'a ka jija kosɛbɛ k'a k'i cɛsiri a n'a ka cɛdenw kosɛbɛ ari radio ɲɛta yan an b'u ka lakana kɔnɔ kosɛbɛ o tuma commissaire Kebe kosɛbɛ an b'i fo kosɛbɛ i ni ce i ye ko ɲuman kɛ kosɛbɛ wa jamana denw ka jamana faamaw kan ka jala di ninnu de ma kosɛbɛ kosɛbɛ i m'a ye ATT ta na waati dɔ la ala ka hinɛ ATT la a ka fanga kɔnɔ ATT ko ni mun ye waleya ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma jala bɛ d'i ma kosɛbɛ civil ni i ye waleya ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma médaille bɛ d'i ma kosɛbɛ kosɛbɛ ni i ye sɔrɔsi de ye n'i ye lieutenant i bɛ kɛ capitaine ye kosɛbɛ n'i ye commandant i bɛ kɛ colonel ye kosɛbɛ lieutenant colonel ye o tuma Kebe u ka dɔ fara Kebe ka jala kan commissaire Kebe an b'a fɔ yan fɔ 4e arrondissement na kosɛbɛ jazakallahu